الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، جعل الإسلام للمسلم حقوق على أخيه المسلم حفاظا على إقوة الإيمانية وتقوية لترابط بين المسلمين. فقال صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست، إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فأنشه له، وإذا أتسن فحمد الله فسمته، وإذا مرضا فأده، وإذا مات فاتبعه. رواه مسلم. An bɛ Ala tanu, danfɛn bɛɛ lamɔbaga Ala. An bɛ sali a ka cidenba in kan, Ala ka kisi a bɛ ciden a ka sɛbaw kan a n'a ka dunkew bɛɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, silamiya a y'a kɛ silama ye ka hakɛw dɔ kɛ silama ye i balima silama kan, pour limaniya balimaya min bɛ silamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔlɔsi, ani siriɲɔgɔnya min bɛ silamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o giriya, k'o siri, k'o giriya. Ciden, Ala ka tanu n'a ka kisi b'a kan, a ko silama hakɛ a balima silama kan ko ko wɔɔrɔ. Fɔlɔ ye mun ye? Ko n'i n'i ka balima silama bɛnna, ko i ka salamu bila kan. Filanan ye jumɛn ye? Ko ni balima silama n'a y'i wele ka taa fɛ, i k'a jaabi. Sabanan ye mun ye? Ko ni balima silama n'a ye kɔnɔnandiya ɲini fɛ, i kɔnɔnandiya ye. Naaninan ye mun ye? Ko ni balima silama n'a tisora, a ye Ala tanu, i fana ka yarahamukallahu fɔ a ye. Duurunan ye mun ye? Ko ni balima silama banana, k'i ka taa bɔ a la. Wɔɔrɔnan ye mun ye? Ko i ka balima silama, i ka tugu a ka janaja ko n'a fatura. Balima, ni hakɛ minnu filɛ nin ye, a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Ija laqaitahu fasallimu alayhi. Ciden ko ni balima silama bɛnna, i ka salamu bila kan. Salamu duwawu de don, nɛɛma de don, hɛraba de ye salamu foli ye. Ka mɔgɔ damina ni salamu ye, sunna de don. Mais min ye, ni mɔgɔ y'i fɔ, e ka jaabi, o ye wajibi de ye. N'i m'a ka foli sagin, e bɛ junubu de sɔrɔ. K'a yira silamɛya foli min filɛ nin ye, ko hɛra de don. Ciden ɲininkara: ayyul islami khayru? Dɔ delila ka ciden ɲininka, a ko silamɛya la, silamɛya ka baara juman ka ɲi? Ciden ko: tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ciden ko silamɛya la, baara muɲu ka ɲi, i ka kungotɔw k'u la dumuni, ka kungotɔw la dumuni, ani i ka foli bila mɔgɔ kan, i ni mɔgɔ, i bɛ mɔgɔ min dɔn, i tɛ mɔgɔ min dɔn, i ka foli bila kan. Silamɛya a ka foli, a ka hɛra, a ka salamu min filɛ nin ye, a hɛra dɔ ye nin ye. Ciden ko i ka foli bila mɔgɔ kan. I bɛ min dɔn, i tɛ min dɔn, ni silama don, e ka foli bila kan. Ɲɔgɔn fo min filɛ nin ye, salamu min filɛ nin ye, a bɛ kɛ sababu ye ka silamaw ka kanu de don ɲɔgɔn na. Ciden ko la yadkhuluna aljannata hatta tuminu walan tuminu hatta tahabu awala adullukum ala ma ija falitum tahababutum afsu salama bainakum. Ciden ko a ko a tɛ don arijanna kɔnɔ abada fo n'a kɛra muminiw de. A ko a tɛ se ka kɛ muminiw ye fana abada fo a ka ɲɔgɔn kanu de. Mumini, i ka muminiya tɛ se ka kɛ muminiya dafalen ye abada fo aw silama dama ni aw mumini dama ka ɲɔgɔn kanu de. Ciden ko yala n ka fɛn dɔ yira aw la wa, fɛn min n'a y'a kɛ a bɛ ɲɔgɔn kanu? Afusu salama bayinakum. Awa ciden ko a ye foli jɛnsɛn a ni ɲɔgɔn cɛ. Foli min filɛ nin ye, salamu foli silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden dusukun sɛnɛya, k'i balima silamɛw ka juguya n'u ka besinkɔniya an'u ka kɔniya k'a bɔ i dusukun kɔnɔ, k'u ka kanu k'o sabati dusukun kɔnɔ. Silama ka foli, ciden de y'a fɔ, n ka fɛn yira aw la, fɛn min n'a y'a kɛ a bɛ ɲɔgɔn kanu wa? U ko ɔhɔn. A ko afusu salama bayinakum, a ye foli jɛnsɛn a ni ɲɔgɔn cɛ. Hadisa dɔ la, ciden ko afusu salaman tasilamu, ni hadisa sahawul albani. Ciden ko a ye foli jɛnsɛn a ni ɲɔgɔn cɛ, tasilamu, a bɛ kisi. A bɛ kisi ka bɔ juman ma? Ɲɔgɔn kɔniya ni ɲɔgɔn besin kɔniya, a bɛ kisi ka bɔ a ma. Salamu bɛ dusukun sɛnɛya ka taa ɲɔgɔn ma. Donc an ko ka mɔgɔ damina ni foli ye, o ye sunna de ye, mais ka foli sagi, o ye wajibi de ye. O nana hadisa wɛrɛ la Bukhari kɔnɔ, haqqul muslim ala al muslim khamsu raddu salam. O duuru a y'a fɔ o kɔnɔ ko silama ka hakɛ balima silama kan ko duuru de don. A y'o fɔlɔ kɛ mun ye? Donc i ka salamu sagi. Ni balima silama y'i fo, a ka foli saga ma. N'i ma foli saga ma, i bɛ junubu sɔrɔ. Ala ko wa iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ala ko ni mɔgɔw y'a fo ni foli ye, a ye foli saga tigi ma min ka wusa tigi ta ye, ou bien k'a ta ɲɔgɔnna saga ma. Donc nin ye hakɛ fɔlɔ ye, silama ka hakɛ balima silamaw kan. An kan janto nin na, salamu foli ɲɔgɔn kan. Salamu ye de, n'i ko mɔgɔ ma salamu aleykum, a bɛ komi ko Ala k'i kisi fɛn o fɛn ye, diɲɛ ka fitinɛw, diɲɛ ka balaw, diɲɛ ka tɔɔrɔw, diɲɛ ka banaw, Ala k'i kisi a bɛɛ ma. Lagara ka tɔɔrɔ nu lagara ka balaw, Ala k'i kisi a bɛɛ ma. I ye duwawu kɛ a ye ni kisi de ye, Ala ka nɛɛma d'a ma, Ala ka kisi ka bɔ tɔɔrɔ ko bɛɛ ma, Ala ka nɛɛma d'a ma. Salamu foli ye o de. Nin ye hakɛ fɔlɔ ye silama i balima silama kan. Hakɛ filanan, wa iza da'aka fajibuhu. Ciden ko silama i balima silama n'a y'i wele, a ka weleli jaabi. Silama ni balima silama y'i wele, a jaabi. Mais dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ darura t'i la, n'a y'a sɔrɔ darura bɛ yen, darura min ni jate b'a kan, n'a bɛ se k'i bali n'i tɛ se ka taa a ka foli jaabi, baasi t'i kan o la n'i ma taa foli jaabi. Mais ni darura tɛ, darura min kan ka jate, a ka kan, a ka hakɛ dɔ kan, i ka taa a ka foli jaabi n'a y'i fo, n'i ka taa a ka weleli jaabi n'a y'i wele. Ni hara y'a sɔrɔ i suntɔ dɔ de, taa. Ni nafila sun dɔ de, n'a y'i wele, taa. Ni dumuni de don, ni yɛrɛ y'a dɔn ni n ye n ka sun tigɛ ka dumuni kɛ, o de ka d'a ye, i b'i ka sun tigɛ, i bɛ dumuni kɛ. Ni yɛrɛ y'a dɔn fana, hali ni n kɔntine n ka nafila sun na, ni n ma dumuni in dun, a t'a tɔɔrɔ, i bɛ duwawu k'a ye, i bɛ kɔntine ka sun na. Ciden ko iza du'iya ahadukum falyajib wa in kana sa'ima falyusalli ay yad'u wa in kana muftira falyut'im. Ciden ko a dɔ la kelen ni u y'a wele ka na dumuni ma, taa. A tigi jaabi i ka taa. Ciden ko n'a y'a sɔrɔ i suntɔ de don, fali yusalli ayi yad'u, duwawu k'a tigi ye. I k'a fɔ karisa, a bi ne sun dɔ don, n bɛ nafila sun na. N'i yɛrɛ y'a dɔn n'i ye sun in tigɛ ka dumuni in dɔ de ka d'a ye, i bɛ se ka sun in tigɛ ka dumuni dun ni nafila sun don. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn hali n'i ma sun in tigɛ ka dumuni k'a ka baasi t'a la, continuer i ka sun na, mais i bɛ duwawu k'a ye. Ciden ko n'a y'a sɔrɔ i tɛ sun na fana, i ka dumuni kɛ. Weleli adabu la, ni mɔgɔ y'i wele, taa wagati kɔlɔsi. A y'i wele ko i ka na wagati min, kana retard ba ta n'i b'a bila kɔnɔnafili la. Ni mɔgɔ y'i wele ka wagati min d'i ma fana, kana taa o ɲɛ ka taa co a kan n'i b'a degun. Wagati kɔlɔsi. N'i taara a ka da la fana, i ka da kɔnkɔn ni nɔgɔya ye ka salamu bila a kan. N'a ko jɔn don, i k'i tɔgɔ fɔ a ye, ne karisa de don. N'i donna a ka so kɔnɔ, sigiyɔrɔ, e kana sigiyɔrɔ sugantiya i yɛrɛ ye. Ni dutigi min y'i wele, n'a y'i bisimila yɔrɔ min, k'i ka sigi yɔrɔ min, e ka sigi o yɔrɔ de la. Dɔnnikɛbaaw ko kan'i ɲɛ ta ka lajɛli caya a ka so kɔnɔ, i k'i ɲɛ jigin ka bɔ a ka so kɔnɔ fɛnw lajɛli ma. N'i bɛ kuma, i k'i kumakan majigin a fɛ. N'i sigira fana i kɛrɛfɛlaw la, so kɔnɔnaw na, i kana jateminɛ caman kɛ a ka so kɔnɔ. Adabu kɔnɔ fana, i kana tajasusuya kɛ. A ka lebu minnu b'a ka so kɔnɔ, a ka gundoko minnu b'a ka so kɔnɔ, ka taa u kana taa u ɲini ka bɔ n'u ye. Balimaw, nin telefɔni ko in fana la, illa ma rahima rabbi, mɔgɔ caman bɛ taa bila nɛmimɛya la, ka taa bila tajasusuya la, k'a sɔrɔ i t'a kalama. Mɔgɔw dɔ filɛ, u dɛmɛna mɔgɔw fɛ dɔrɔn, n'u ni telefɔniw, u bɛ telefɔni bila enregistrement ma. E ni dutigi u bɛ min y'i wele, i n'a bɛ kumaw la, i bɛ barow dɔ bila a la, a b'a kɛ k'i jaabi ka baro kɛ, ja e b'a ka e b'a ka k'a ka kan ta, a t'a kalama. Nin ye janfan de ye. Mɔgɔw k'u ɲɔgɔn yɛrɛ kɔlɔsi, nin ye jogolankolon, nin ye janfan de ye. Et puis ni ale ye kuma minnu fɔ, e b'o kumaw ta k'u fili ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma, o ye nɛmimɛya de ye. I k'i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma. Ni mɔgɔ y'i wele, dɔnnikɛbagaw ye ninnu fɔ, ni mɔgɔ y'i wele adabu kɔnɔ, u ye ninnu fɔ a kɔnɔ. Kana a kanw ta k'a sɔrɔ a t'a kalama. Ou bien i bɛ i n'a bɛ kuma, i bɛ telefɔni bila ka mɔgɔ wɛrɛ wele ka telefɔni bila, ja ale bɛ kuma, mɔgɔ wɛrɛ tilo b'a ka kumaw la. Kana ninnu kɛ dɛ, ninnu ye tajasusuya de ye. Kana tajasusuya kɛ a ka so kɔnɔ. Et puis a bɛ adabuw kɔnɔ, i kana sigili janya ye. I welela haju min kama, n'o ɲɛnabɔra, i ka bɔ. N'i bɛ bɔ, i bɛ jɛ ɲini a fɛ. Kana wuli ka bɔ ni min y'i wele, sotigi n'a t'a kalama. N'i bɛ wuli, i bɛ sara a ma. N'a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na, a ka salamu bila ɲɔgɔn kan, a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc nin ye weleli hakɛ. Silama ka hakɛ filanan i balima silama kan, o ye nin ye: n'a y'i wele, a jaabi. Dɔnnikɛbagaw ye adabu minnu fɔ n'i taara mɔgɔ ka so kɔnɔ n'a y'i wele, u dɔ ye ninnu ye. Nin ye hakɛ filanan ye. Hakɛ sabanan, wa iza astansahaka fa ansihu lahu, n'a ye kɔnɔnandiya ɲini fɛ, i kɔnɔnandiya ye. A b'a fɛ k'a don ko dɔ de la, ou bien a b'a fɛ k'a don muso furu dɔ de la, ou bien muso dɔ a b'a fɛ ka furu cɛ dɔ la. N'a ye kɔnɔnandiya ɲini fɛ, i bɛ min dɔn a tigi ka kibaruya la, i kɔnɔnandiya ye. I bɛ min dɔn, i k'o fɔ. Kɔnɔnandiya ka taa nabi ɲumanw ma, cidenw, mɔgɔ ɲumanw, o bɛ ka baara de ye ka kɔnɔnandiya kɛ mɔgɔw ye. Ala y'a fɔ an ye Nuhu ka kibaruya la, a ko: uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum. Nuhu ko a ka mɔgɔw ma, a ko n bɛ n tigi Ala ka cidenya lase aw ma, min kɔnɔna diya aw ye fana. Ala y'a fɔ n ye Hudu ka kibaruya la, Huda ka kibaruya la, a ko ana lakumu nasihu aminu. A ko ne ye aw ma kɔnɔnandiyabaga de ye ni dannayamaa ye ɲɛ fana ka taa aw ma. An ka ciden kɔnɔnandiyabaga bɛɛ ɲuman tun ye an ka ciden ye sallallahu alaihi wasallam. An ka ciden hinɛbaga bɛɛ tun ye an ka ciden ye. Ale ka hinɛ ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan ka taa ka mantonw kan. Donc kɔnɔnandiya ye mɔgɔ ɲumanw ka baara don. O de y'a to Fudayili bun Iyadi ko, a ko lamu yadruku indana, lamu yadruku indana man adraka bi kasirati salati wala siyam, innama bi saqayil anfus wa wa salamati suduri wa nasuhu wa nusuhu li kulli muslimin. Fudeli bun Iyadi ko ko mɔgɔ ɲuman minnu, mɔgɔ minnu kɛra mɔgɔ ɲumanw ye olu la ka silamɛya jogo ɲumanw sɔrɔ, k'u ma silamɛya jogo ɲuman ninnu sɔrɔ ka dafa ni sali caman ye dɛ, k'u ma dafa ka silamɛya ɲuman sɔrɔ ni sun caman ye dɛ, ko mɛ ni fɔnansiriya, ko u ye silamɛya jogo ɲuman dafalenw sɔrɔ ni ni fɔnansiriya de ye, an'u dusukun kisilen don ka taa silama bɛɛ ma. U dusukun kisilen don ka taa silama bɛɛ ma, an'u tun b'u kɔnɔnandiya silama bɛɛ ye. Mɔgɔ ɲuman minnu dafara, a ko fɛn wɛrɛ m'u dafa ko sali caman m'u dafa, sun caman m'u dafa dɛ. A ko mun y'u dafa? Ni fɔnansireya ani dusukun kisili ani kɔnɔnandiya silama bɛɛ ye. O de yɛrɛ to Jarir ibn Abdullah, ciden ka sayiba don, a ko bayayitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqami sala wa ita'i jaka wa nusuhu li kulli muslimin. Ko ale ye ciden lahidu ɲɔgɔnya ko ale bɛ sali nati a cogo la, a bɛ jaka bɔ, ko a b'a kɔnɔnandiya kɛ silama bɛɛ. O la silamaw ka kɔnɔnandiya kɛ ɲɔgɔn ye. N'i bɛ kɔnɔnandiya kɛ mɔgɔ ye, kɔnɔnandiya kɛ a ye ni yawa kɔnɔnandiya tiɲɛlama ye ani dusukun kalasi, ani ka kɔnɔnandiya kɛ mɔgɔ ye dogo de la. N'i ye kɔnɔnandiya kɛ mɔgɔ ye jama la, i y'a dusu kasi o la de, i ma kɔnɔnandiya k'a ye. Awa ka ca Ala fɛ, e ye kɔnɔnandiya kɔnɔnandiya kɛ jama la, a ka ca o kɔnɔnandiya t'a tigi nafa yɛrɛ. Kɔnɔnandiya o t'a tigi nafa yɛrɛ. I bɛ kɔnɔnandiya kɛ ni dusukunkalasi de ye ani k'a kɛ dogo de la. O de y'a to Fudayili bun Iyadi kelen in ko, a ko almuminu yasturu wa yansihu walfajiru yahtiku wa yu'ayyiru. Fudayili bun Iyadi ko, a ko mumini ale bi sutura de k'i kɔnɔnandiya, mɛ a ko fajiri ko ale bi lebu de k'i wayiba, ale b'i ka lebu de bɔrɔtɔ k'i wayiba. Donc kɔnɔnandiya ka kɛ dogo de la, kɔnɔnandiya ka kɛ kɛ tiɲɛ ye, kɔnɔnandiya ka kɛ ni dusukunkalasi ye, ani kɔnɔnandiyabaga i laɲini ka kɛ ko i bɛ a tigi dila dɛ, i ka laɲini ka kɛ ko n b'a tigi lebu, ou bien n bɛ mɔgɔw layɛlɛ a la, ou bien n bɛ yɛlɛ a la, ou bien n b'a wayiba. Kɔnɔnandiyabaga fana adabu la, n'i bɛ mɔgɔ kɔnɔnandiya ni min ye, a k'a sɔrɔ i b'a dɔn i bɛ min fɔ a ye, a k'a sɔrɔ i b'a dɔn diinɛ kɔnɔ. N'i ye mɔgɔ kɔnɔnandiya ni fɛn ye i tɛ min dɔn, i ka tiɲɛli de bɛ caya ka tɛmɛ i ka dilali kan o la. N'i ko i bɛ kɛ kɔnɔnandiyabaga ye ni fɛn ye i tɛ min dɔn, i bɛ tiɲɛli de kɛ o la, i tɛ dilali kɛ. Ninnu fana ye dɔnnikɛbagaw ye fɛn minnu fɔ kɔnɔnandiya fana adabu kɔnɔ. Donc nin de ye hakɛ a filanan ye. Hakɛ sabanan, ciden ko an ko hakɛ fɔlɔ ija laqaita fa sallimu alayhi, hakɛ filanan ija daka fa ajibuhu, hakɛ sabanan ija stansahaka fa ansihu lahu. Nin ye saba ye. Naaninan ye mun ye? Ija atisan fasammi, ija, ija atasta, ija atisan wa hamidallah, wa hamidallah fasammitahu. Hakɛ naani na, i balima silama n'a tisora, a ko alhamdulillah, e k'a fɔ a ma yarhamukallah. Ciden sallallahu alaihi wasallam ko inna Allah yuhibbul utas wa yakrahu tasawwubu. Fa iza atasa ahadukum falyahmadillah, fa iza atasa ahadukum wa hamidallah kana haqqa ala kulli muslimin sami'ahu an yusammitahu, rawahu Muslim. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko min ye tiso ye, ko o ka di Ala ye, ko min haho, ko Ala b'o kɔ dɛ, ko man di Ala ye. Ko ni a dɔ la kelen n'a tisora, a ko alihamudulilayi, ciden ko a kɛra hakɛ wajibi ye silama kelen kelen kan, silama silama, n'i ye a ka alihamudulilayi fɔ in mɛn, i k'a fɔ a ma yarhamukallah. A nana hadisa wɛrɛ la, ciden ko ija asta wa ija atasa ahadukum fahamidallah fasammituhu. Ciden ko n'a dɔ la kelen tisora, a ye Ala tanu, aw fana k'a fɔ a ma ya arhamukallah. Mais hadisa wɛrɛ nana, ciden ko ni mɔgɔ min tisora, n'a ko alihamudulilahi de, an k'a fɔ yarhamukallah. Mais n'a a ma alihamudulilahi fɔ, an fana kana yarhamukallah fɔ a ma. Ciden ko ija atasa ahadukum fahamidallah fasammituhu, wa in lam yahmidillah fala tusammituhu. Ciden ko n'a dɔ la kelen tisora, a ye alihamudulilahi fɔ, aw fana ka yarhamukallah fɔ a ye. Mais n'a ma alihamudulilahi fɔ, a kana yarhamukallah fɔ. Hadisa wɛrɛ bɛ nin sɛnbɛntiya, Anasi bun Maliki ka hadisa. A ko don dɔ la k'u to ciden fɛ, ko cɛ fila tisora. Kelen ko alihamudulila, ciden ko yarhamukallah. Filanan ma alihamudulila fɔ, ciden ma yarhamukallah fɔ. A ma yarhamukallah fɔ min ta la, a ko ciden ma ko karisa tisora, e ko yarhamukallah, ne tisora, i m'a fɔ yarhamukallah. Ciden ko ɔhɔ, o ye Ala de tanu, mais e ma Ala tanu. Donc tiso fana adabu ye nin ye. Tiso ale min tisora kan ka min fɔ, ciden y'an lakala la, e kan ka jaabi min ye, ciden y'an lakala o fana la. Ciden ko ija atasa ahadukum falyahmadillah, fa ija hamidallah, fa ija hamidallah falyaqul alhamdulillah, fa ija qala alhamdulillah falyaqulu lahu akhihi aw sahibuhu yarhamukallah, wa ija qala lahu yarhamukallah falyaqul yahdikumullahu wa yuslihu balakum, rawahu al-Bukhari. Ciden ko hadisa la, hadisa min nana Bukhari la, na ko n'a dɔ la kelen tisora, i k'a fɔ alhamdulillah. A ko ni e ko alhamdulillah, i balima min bɛ ou bien i tɔɲɔgɔn min bɛ, o fana k'a f'u ma yarhamukallah. A ko n'o fana ye yarhamukallah fɔ i ye, e fana ka sage k'a fɔ yahdikumullah wa yuslihu balakum, Ala k'aw kanda, Ala k'aw ka lahala ɲɛ. Donc n balima, nin de hakɛ naaninan ye, silama ka hakɛ i balima silama kan. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وإذا مرضا فعده. Balimaw, hakɛ duurunan ye mun ye? Silama, i balima silama n'a banana, taa bɔ a la, i ka taa banabagatɔ fɔ kɛrɛkɛrɛ bolo kan. N'a y'a sɔrɔ banabagatɔ i ka balima suru de don, i ka sinji don, ou bien n'a y'a sɔrɔ i ka sigiɲɔgɔn de don, a ka fɔli hakɛ bɛ bonya kan ka tɛmɛ silamɛw tɔw kan. I ka taa bɔ a ka banabagatɔ la, i ka taa fɔ. Silama ka hakɛ don a balima silama kan. A nana hadisul kudusiya kɔnɔ, yawmal kiyama don, Ala b'a ka jɔn lajaragi, jɔn min n'i ma taa i balima silama banabagatɔ fɔ. Hadisul kudusiya nana la, yawmal kiyama don, Ala b'a fɔ: n ka jɔn, ne banana, i ma taa ne fɔ dɛ. Jɔn b'a fɔ: n tigi Ala, e ye danfɛnw bɛɛ tigi Ala ye, e bɛ bana cogo di? Ala b'a fɔ: n ka jɔn, e m'a dɔn ko ne ka jɔn karisa banana, e ma taa fɔ wa? A ko ɔhɔn. Jɔn b'a fɔ ɔhɔn. Aw Ala b'a fɔ n'i tun taara fo i bɛ ne sɔrɔ yen o. N jɔn karisa banana e ma taa fɔ. N'i tun taara fɔ i bɛ ne sɔrɔ yen. Donc Ala b'a ka jɔn jaraki yomali kiyama don n'i ma taa i ka balima silama banabagatɔ fo dɛ. Banabagatɔ fo barajiba de b'a la. Ciden ko mani ada maridan lam yajid fi ghurfatil janna qila wa ma ghurfatil janna qala janana janaha rawahu muslim. Ciden ko ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara bɔ banabagatɔ la ko i bɛ arijanna yiridenw tigɛli de la. U k'o ye jumɛn ye? Jinaha fi ghurfatil janna k'o kɔrɔ ye mun ye? A ko janaha arijanna yiridenw i b'a kɛ k'olu de tigɛ. Hadisa muslimu ye hadisa in bɔ. Hadisa wɛrɛ nana ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔlila sɔgɔma i taara banabagatɔ fo ko malikiya bɛwa 70, malikiya 70 ko olu de bɛ duwawu k'i ye. Malikiya 70 ko olu de bɛ duwawu k'i ye. Ko wulafɛla fana la n'i taara bɔ banabagatɔ la malikiya 70 olu de bɛ duwawu k'i ye. Nin ye banabagatɔ a foli a fasamantiya de ye nin ye. Donc ni balima silama banana taa bɔ a fɛ. N'i taara bɔ a fɛ i bɛ duwawu kɛ tahoro inshallah ni Ala sɔnna i bɛ kɛnɛya. I bɛ duwawu kɛ Ala b'a kɛnɛya cogo min. I bɛ a hakili jigin tuubuw la, k'a hakili jigin baara ɲumanw kɛli la. I kana sigili janya kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a tɛ sigili jan fɛ. I bɛ taa fo wagati kunkurunin kɔnɔna la i bɛ sagin. Nin ye duurunan ye. Wɔɔrɔnan fayija matan fattabi'uhu. Silama i balima silama n'a fatura taa a ka janaja la. Ni balilifɛn tɛ min bɛ bali ka taa a ka janaja la dɛ, taa a ka janaja la i ka tugu a kɔ ka taa janaja la. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam man ada mardan aw tabi'a janajatu tadhkurukum al-akhirah uddu al-marda wattiba'u al-janaijan tadhkurukum al-akhirata. Ciden ko a ye taa bɔ banabagatɔw la, a ka tugu suw kɔ ka taa kaburusow la, ka taa sudonyɔrɔ la, o bɛ kɛ sababu ye ka hakili jigin lahara la. N'i taara i balima silama janaja la, a su bɛ bolo la, e yɛrɛ bɛ miiri ka taasi k'a fɔ hadamaden lafulen de don, hadamaden ye mɔgɔ lafulen de. Nin kɛra cogo min, nin bɛ bolow la cogo min, don dɔ la ne fana bɛ bolow la o cogo kelen de la. Mɔgɔ dɔ, e taara mɔgɔ dɔ ka janaja la ka sali a kan, o dugusɛjɛ sali kɛra e fana kan. E taara mɔgɔ dɔ ka janaja la ka su don ka sutura kaburu kɔnɔ, o dugusɛjɛ e fana taara sutura kaburu kɔnɔ. I ka taa i ka miiri ninnu de na, i ka taasi ninnu de la, i ka jateminɛ kɛ ninnu de, a bɛ hakili jigin lahara la k'a sɔrɔ hadamaden ko hadamaden lafulen de don, ani k'a yir'i la nin diɲɛ tɛ to. I na miiri, i na taasi nin bɛ bolo la cogo min, sini u bɛ wagati min ni fana bɛ kɛ bolo la n t'a dɔn. An b'a kɛ ka nin sutura cogo min, ne fana mɔgɔw bɛna n ka suturali la nin cogo la wagati min n t'a dɔn, k'i labɛn. Balima su filɛ ciden ko ija udiyatili janajatu wa hatamala rijalu ala anaqihim wa in kanati salihatan qala qaddimuni wa in kanati ghayra salihat qala ya waylaha ayna tajhabuna biha yasma'u sawtahu kullu shay illa al-insan walau sami'ahu la sa'iqa. Ciden ko a ko n'u ye su ta ka da, ni su dara u dilala, i kasankɛra, i donna balangariw la k'i siri k'i da, wa hatamala rijalu ala anaqihim. Ni cɛw ye su ta kaman kan k'u n'a bɛ taa kaburuso la, n'a y'a sɔrɔ su in ye su ɲuman de ye, a b'a fɔ a ye taa ni ɲɛ, a ye taa ni ɲɛ, a ye taa ni ɲɛ, parce que ale b'a dɔn déjà min b'a ɲɛ kaburu kɔnɔ. Mais ciden ko ni su ye ɲuman tana de ye, su in bɛ kulo de, a b'a fɔ a ka mɔgɔw ma a bɛ taa ni ne ye min, a bɛ taa ni ne ye min, a bɛ kulo ka nin de fɔ. Ciden ko danfɛn bɛɛ bɛ nin kuma mɛn, su bɛ nin kuma min mɛn, kuma min fɔ, a ko danfɛn bɛɛ b'a mɛn fo hadamaden. A ko ni hadamaden ɲaamɛ a tɛ ku a la, a bɛ sa de. O de y'a to Ala y'a dogo hadamaden na. N balimaw, ninnu de hakɛ, silama ka hakɛ balima silama kan, nin wɔɔrɔ ciden y'o fɔ, an k'an janto o la. O fɔ kun ye mun ye? Ciden ye ninnu kɛ, silamɛya ye ninnu kɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, limaniya balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ de, k'o de kɔlɔsi ani ka ɲɔgɔn siri k'o giriya silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ Ala deli, silamɛya limaniya, Ala ka kɔlɔsi silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ka muminu kanu don ɲɔgɔn na, Ala ka silamɛw kanu don ɲɔgɔn na, Ala ka silamɛw kɛ mɔgɔw ye n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan, n'u bɛ ɲɔgɔn ladi ɲɔgɔn ladi cogo ɲuman na, n'u bɛ kɔnɔnandiya kɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔnandiya cogo ɲuman na, pour silamɛya balimaya a bɛ se ka to a cogo la cogo min. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.